jamana ye taxi kura min sigi n'a wajibiyalen no jamanaden bɛɛ kan an ye faamu min sɔrɔ a la an bɛ se ka bilasirali min kɛ jamana ye ani jamanadenw ye walasa baara in tɔ ka ɲɛ jamana ka lafiya ka se ka bɔ a juguw bolo an bɛna ka na an da don o de la bi ka o fɔ maliden cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen ye Alahu taala k'an bɛɛ sababa ma i n'a fɔ bɛɛ b'a kalama jamana minisiriw ka laadalasigi n'o ye conseil des ministres ye ale ye décision ta k'a fɔ taxi ni l'impôt dɔw ka sigi jamana sɔrɔ sira dɔw la min bɛna bila jamana wagande kɔnɔ k'a kɛ ka baara kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɛ minnu bɛ jamanadenw yɛrɛ nafa o taxi ninnu na telefɔni ko sira b'a la n'i ye carte ta n'i ye forfait san wala n'i ye wari ci olu b'a la ni sariya ninnu kunu ni o bɛnna araba ma masikalo tile 4 an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ bi yɛrɛ de a lawaleyali bɛna daminɛ kunnafonidi siraw fɛ n'o ye Orange ni Maltel ye ani société wɛrɛw minnu bɛ kunnafonidi ko kunna an ye olu ka kibaruya mɛn an bɛ Ala fo k'Ala barikada maa o maa n'i b'i faso fɛ n'a fɔra k'i ka l'impôt sara k'a bɛna kɛ ka faso labaara i kan ka nisɔndiya n'a ye wa i kan ka kɛ k'a sɔrɔ i ma kuma caya i ma munumunu salo fosi kɛ a bɛ i n'a fɔ depuis indépendance malidenw tun bɛ l'impôt min sara jamana marabaaw ye o de kɛra k'an ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ k'an ka siraw dilan Modibo Keyita y'o l'impôt de kɛ ka usine ni société baw dayɛlɛ ka tubabuw gɛn Musa Tarawele nana l'impôt sara hakili la komandanw tile bɛɛ hakili b'a la komandanw ye min kɛ togodaw la l'impôt nɔfɛ walasa ka taa bila jamana wagande kɔnɔ bɛɛ b'o dɔn tuma min na ni jɛmu fanga nana a fɔra ko ka l'impôt sara cogo yɛlɛma ko l'impôt sarali jamanadenw fɛ k'a ka to kominiw bolo n'o ye yɛrɛmarakafo ye kominiw nana tɔgɔ da ko taxe de développement rural et local TDRL o de ye l'impôt ye o l'impôt bi sara burusikɔnɔmɔgɔw fɛ a bi sara dugubakɔnɔmɔgɔw fana fɛ mais bi ni an ka l'impôt sara lajɛ burusikɔnɔmɔgɔw de bi l'impôt sara kosɛbɛ ka sago dugubakɔnɔmɔgɔw kan sɛgɛsɛgɛli dun y'a jira k'a fɔ dugubakɔnɔmɔgɔw ka sɔrɔ ka bon ni togodalamɔgɔ dɔw ye en général quoi m'a fɔ waritigi tɛ togoda la dɛ mais sɔrɔbati min ani nafolo min bi yala duguba kɔnɔ o ka ca ni min bɛ togoda la ye mais o n'a ta bɛɛ togodalamɔgɔw de bi impôt sara ka ɲɛ ka sago dugubakɔnɔmɔgɔw kan fɔ n'a kɛra minnu ye fonctionnaire n'olu bi sara ta kalo la jamana yɛrɛ bi l'impôt tigɛ o saraw la u ko min ma ITS impôt et taxe sur les salaires donc o bi tigɛ directement i kun k'a sɔrɔ i ma taa sara mais maliden bɛɛ bɛ ka l'impôt sara cogoya wɛrɛ fana na a bi fɔ min ma ko taxe sur les valeurs ajoutées TVA o bi da jamanaden kun cogo di ni jamanaden ko k'a bi fura san pharmacie la wala a bi taa buru san wala a bi malo san wala a bi engrais san wala a bi fini san wala a bi moto san wala a bi nɛgɛso san taxi b'a kan n'o ye TVA 18% ye sabula a bi to fɛn min san depuis a bɔtɔ la jamana kɔ kan ka don taxi bi bi a kan n'o ye TVA 18% ye jula b'o o sara jamana ye o tuma a feeretɔ ye ma hali ni buru don jula ye o 18% min sara kɛmɛ sarala 12 a b'o fara buru wari kan misali petit pain wala gros pain n'a feereli ma 50 wala 60 i b'a sɔrɔ 18% ye o tigɛlen don jamana fɛ parce que depuis farine dondɔ jula b'o sara o bi cogo min na boulangerie tigi fana a bi impôt de sara jamana ye a bi wari min sara ani jula bi wari min sara o bi fara e buru sanna ka buru sɔngɔ de kan o donc i ka da la ka fɔ e bɛ ka impôt sara malo bɛ ten sukaro bɛ ten tulu bɛ ten nɔnɔ bɛ ten fɛn caman bɛ ten o de la jamana n'a b'a fɛ ka nɔgɔya kɛ malo ni tulu ni dadon fɛnw na a b'a fɔ k'a ye exo k'u la k'o exonéré o kɔrɔ ye l'impôt min bi sara jula fɛ jamana ye jamana bi diɲɛ o kɔ wala a bi dɔ b'o la pour que jula ka se ka a da nɔgɔya jamanadenw ma sigida la donc o ye impôt dɔ ye an bɛ minnu sara mais impôt kura min ni a dalen bɛ an kan sisan n'o ye téléphone na n'i ye forfait ta wala i ye crédit san wala i bɛna wari ci limana ma min bi tigɛ a la ka bila jamana ka wagande kɔnɔ a bi fɔ o de ma sisan ko taxe kuraw sur la téléphonie ci siraw fɛ
d'abord an ka dɔn k'a fɔ an kelen tɛ jamana 10 ani 2 fo ka se jamana 15 ma Afrique a bɛ kɛ olu fɛ yen ani jamana minnu bɛ AES la Burkina ni Niger a bɛ kɛ olu fana fɛ yen donc n'a daminɛna an fɛ yan an ka dɔn k'a fɔ a tɛna fɔlɔ an na wa ko ɲumanba de don ne seru bɛ a pour la n b'a soutenir k'a fɔ ni i faso bi waati gɛlɛman na taxi dɔ ka tigɛ i kun dɔrɔmɛ 20 dɔrɔmɛ 200 dɔrɔmɛ 400 ka taa bila jamana wagande kɔnɔ ka jamana dɛmɛ ko ɲuman don nka dɛ nka minali ko ɲuman don cogo jumɛn na parce que n'a ma tigɛ k'a kɛ ka jamana bɔ bolo la ni jamana bɛna to kunbalana dun ni jamana bi to e yɛrɛ bi to mɛ misali di ala k'an kisi ni jugu nana k'a bi dugu kan ko dugumɔgɔ bɛɛ bɛna to a bɛɛ bɛna faga misi b'e bolo sanu b'e bolo ɲɔ b'e bolo nafolomafɛnw b'e bolo a fɔra ko bɛɛ ka dɔn di pour que an ka taa dugu bɔ bolo la wala jamana bɔ bolo la e ma sɔn ka foyi di mɔgɔ si ma sɔn ka foyi di n'alo jugu bɛna jamana ci n'a y'a ci e ka misi o i ka sanu i ka nafolo i muso ni den ani ka hɛra ani ni yɛrɛ o bɛɛ bi to donc ala kama tɛ o taxi sugu an'o dɛmɛ sugu bɔli ka di jamana ma waati min n'a ka gɛlɛn wala faso ma waati min n'a ka gɛlɛn n'a bi ci mɔgɔ yɛrɛ n'i b'i faso fɛ n'i yɛrɛ ye volontairement n'i b'i faso fɛ i kan ka wari bɔ ka di faso ma n'i yɛrɛ ye volontairement o de la i b'o o fond d'aide ninnu ye mun sigira Mali kɔnɔ depuis Jɔnkuda ka transition wagati hali n'a y'a sɔrɔ a wariw ma k'u kɛcogo la min fana sigira ni transition in kɔnɔ a daminɛ na hali n'a y'a sɔrɔ an tɛ fond in kibaruya dɔn kosɛbɛ min bɛ Burkina min ɲɔgɔnna fana bɛ Niger donc ni fond minnu n'olu sigira a bi kɛ volontairement donc kɔrɔ mɔgɔ kan ka dɔn i yɛrɛ ka sɔrɔ hali faso m'a ɲini fɛ k'a fɔ i kan ka faso dɛmɛ i kun wari la i ni na ani ka nafolo la ani se la mais ni bɛɛ ma se k'a kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ nana hakilina ta k'a fɔ u b'a kɛ sariya ye ka taxi sigi n'a hakili la ko ɲuman don wa an bɛɛ kan ka don a da fɛ a nɔgɔya fara a gɛlɛya kan n ko nka b'a la yɔrɔ min na n bɛna o de fɔ aw ɲɛna taxi a bi boli jamanaden bɛɛ de kan bɛɛ dama ka kan la nka ni ye ne seru ɲininka mun y'a kuma caya bi ani mɔgɔ dɔw bɛ k'a fɔ ko choix de b'i bolo n'i ko k'i b'i wari ci Orange b'i ɲininka ko yala a fɛrɛ ko la ani taxi ko la k'i bɛ jumɛn kɛ i ti foyi kɛ wari n'a tigi bɛ taa wari ta fɛrɛ ko la u b'i ɲininka o la ko o kɛ filanan u b'i ɲininka ko n'a y'a sɔrɔ a tigi ka to ka wari tali fɛrɛ ani jamana ka taxi i b'o fila sara ɲɔgɔn fɛ filanan u b'i ɲininka o la sabanan u b'i ɲininka ko n'a y'a sɔrɔ i bi wari tali fɛrɛ dɔrɔn de sara donc ni ɲininkali saba de bi k'i la n'i ye fɔlɔ ta ko o kɛ misali e bɛ fɛ ka 2000 ci mɔgɔ dɔ ma 2000 bɔdi wari o ye dɔrɔmɛ 20 de ye mais e y'a ta a citɔ ko o kɛ k'i ti dɔrɔmɛ sara a bɔli wari la i ti dɔrɔmɛ sara jamana ka taxi in na i ye o kɛ ta sisan n'i ye 2000 ci a tigi tatɔ wari ta Orange Money tigi fɛ yen i y'a ci yɔrɔ min na a tigi tatɔ a ka wari labɔ wari cili sara a b'o sama Orange b'o sama ka bɔ a la o de kama i b'a mɛn mɔgɔw da ko i bɛ wari ci k'i ye fɛrɛ fara a kan wa n'i ma fɛrɛ fara a kan wari ma dafa dɛ o kɔrɔ de ye k'a fɔ ko wari min bi ci n'i ma fɛrɛ fara a kan a dafalen tɛ d'e ma a ta yɔrɔ la donc a tigi mana o kɛ ta k'a fɔ a ti dɔrɔmɛ 1 fara a kan Orange ti kɛlɛ kɛ dɛ wari bilatɔ dɛ mais wari tatɔ mana se i y'a ci yɔrɔ min na Orange b'a ka fɛrɛ sama ka bɔ yen o bi cogo min na n'i ye o kɛ ta k'i ti jamana ka taxi sara Orange ti kuma wala Malitel ti kuma i fɛ mais wari tatɔ a tigi fɛ a bi jamana ka taxi sama ka bɔ a la ka Orange fana ka fɛrɛ sama ka bɔ a la donc 40 bi bɔ a tigi ka wari la ni 2000 don donc aw ka da la k'a fɔ communication bɛ ka kɛ san mɔgɔ dɔw fɛ k'a fɔ ko choix de b'i bolo i b'a sara ou bien i t'a sara o tɛ dɛ loi de don bɛɛ de b'a sara faama t'o la fantan t'o la banabaatɔ t'o la kɛnɛbatɔ t'o la une fois k'i ye téléphone kɔni utiliser i ye crédit ta i ye forfait san wala i ye wari ci Orange Money fɛ wala Mobi Cash fɛ wala sira wɛrɛ fɛ i b'a sara donc option min bɛ Orange menu kɔnɔ wala Malitel menu kɔnɔ o tun bɛ kɔrɔlen dɛ mais a bɛɛ n'a conséquence don n'i ye o kɛ ta wari ta yɔrɔ la min kan ka tigɛ ka bɔ a la jamana ka taxi la ani Orange ka sɔrɔ la o bi tigɛ donc min da ka di la i ka option ta k'a fɔ ko i bi frais de transfert frais de retrait ani taxi i bi option D de ta n'i y'o ta o kɔrɔ ye ko a tigi bi 2000 dafalen sɔrɔ mais e min b'o ta o wari de bi tigɛ ka bɔ e kun sisan pour que a tigi ka se k'a sɔrɔ donc an b'o o yɔrɔ préciser kosɛbɛ
ko da jamanadenw tulo kan kun ye mun ye mɔgɔ kana taa surprise désagréable sɔrɔ balina kana taa mɔgɔw sɔrɔ ka t'u tɔɔrɔ k'a fɔ ko wari bɛ ka tigɛ u kun k'a sɔrɔ a fɔra ko a tɛ tigɛ ko ni a ka di ye n'a man di ye i b'a a sara jagoya de don une fois kɔni i ye téléphone crédit ta i ye forfait san hali internet bɛ minnu ka so n'i b'o san en plus n'i bɛ wari ci wala n'i bɛ taa wari ta jamana ka nin wari in bɛ tigɛ ka bɔ a la donc nin kun ye ɲɛfɔli yɔrɔw ye n bɛ ka na minnu fɔ kuma se hakilina diliw ma fɔlɔ donc nin ye pour que aw ka se k'a faamu jamana ye mesure min ta k'a yira k'a fɔ ne Seydou bɛ mesure in pour la mais gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn na ne Seydou Umar Traoré yɛrɛ bolo n bɛna ka n'o de fɔ aw ɲɛna o ye ne hakilina ye sisan hakilina di fana o dagalen bɛ kunnafoni dila ye n'a y'a sɔrɔ an bɛ ɲɛli de ɲini n'an tɛ tiɲɛni ɲini wa ne bɛ ɲɛli de ɲini n tɛ tiɲɛni ɲini parce que transition daminɛ ni sisan cɛ an ye wulikajɔ min kɛ an ka jamana ye ani armée nɔfɛ ani jamana marabagaw nɔfɛ pour que an ka se ka bi sɔrɔ o kɛra Alahu Taala de ɲɛna n b'a fɔ don o don ni maa kan ka sara ɲini faso dɛmɛni na i bɛ sara in ɲini Ala de yɔrɔ kana ɲini mɔgɔw la mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ si jigi fa Ala de bɛ jɔn jigi fa donc an ka faso in dɛmɛ mun ye gɛlɛya ye n bɛna ka n'o de fɔ aw ɲɛna mesure in a kɛ wagati o de ye gɛlɛya ye cogo jumɛn na an bɛ wagati min na wagati in ka gɛlɛn kosɛbɛ jamanadenw bolo ka sababuya kɛ jamana sɔrɔ sonsɔrɔna kɛlɛ ye mɔgɔw la déplacer k'u ka baaraw tiɲɛ bana n'o ye coronavirus a ye mɔgɔw ka baaraw tiɲɛ ka sociétéw datugu o kɔfɛ tuguni kuranko gɛlɛya nana ka na tɔ bɛɛ nɔni k'a tiɲɛ ka fantanya juguya donc o wagati ni jamana ko fɔ a ka dɔ bɔ jamanadenw fantanyalen kun kɔrɔlen ka n'o bila jamana wagade kɔnɔ ko ka jamana développer a bɛ gɛlɛya kojugu donc le moment est mal choisi o de ye ko in yɛrɛ gɛlɛya wagati ye bon ne bi jalaki min yɛrɛ sɔrɔ transition na kosɛbɛ o de a t'a ka kow kɛ wagati jateminɛ wa a t'a dɔn wa ne b'o jalaki kɛ o misali dɔ ye colonel minnu kɛra général ye nin colonel kelen kelen bɛɛ ni généraliya ka kan depuis coup d'état kɛra 2020 2021 2022 armée ka monter en puissance daminɛ ka dugubaw minɛ ka armée équipée ka Kidali minɛ ka Bɛr minɛ ka localitéw libéré o wagati de o kun kan ka kɛ général ye an nisɔndiyalen de b'u kɛ général hali n'u kun kɛra maréchal ye o muɲamuɲa b'an golo kɔrɔ o kun y'a wagati mais o y'o to yen o wagati bɛɛ ka tɛmɛ fo an ka don crise énergétique la wagati min ko tɔ ka gɛlɛya wagati min ka sɔrɔ ka na retard la ka na o kɛ général ye o kuma fana cayara mɔgɔw fɛ yan parce que n'i ma ko k'a wagati dɔrɔn fiɲɛ bɛ k'a la quoi le temps mais n b'a faamuya parce que u bɛ calcul de bɔ kojugu u bɛ siran kow kɛli conséquences ni fɛn caman ye je comprends ça mais jamana il faut que jamana ka assumer mɔgɔ min ni min ka kan wagati min o don ma ka taa assumer la ka na général 5 colonel ninnu na ka na se général 6 ma nin bɛɛ ni généraliya ka kan dɔ wɛrɛw bɛ yen minnu ni généraliya ka kan a mɛnna mais o si tɛ k'a sɔrɔ parce que mɔgɔw bɛ siran mɔgɔw dabara ɲɛ donc ni ko min kan ka kɛ wagati min a y'o kɛ o kɛ wagati nin fana mesure kun kan ka ta wagati min na an tɛmɛna wagati kan parce que a y'a sɔrɔ jamana ka nɔgɔ wagati min na a ma gɛlɛya karatata ta ka se nin niveau la wagati min sanction illégale illégitime bɛ kan kan embargo bɛ wuli dɔrɔn a bɛ nin kɛ o la mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ wagati sera sisan an k'an yɛrɛ dɛmɛ wagati min an bɛ CEDEAO kɛlɛ ka bɔ CEDEAO la an kun kan ka fɔ bon nin ye mesure de souveraineté nationale de ye an ka nin sara pour que an ka se an ta ka k'an yɛrɛ an ka bɔ tɔw bolo mais an y'o bɛɛ to yen ka bɔ CEDEAO la ka san kelen kɛ an ma se ka nin mesure ta anw dun y'a kuma fɔ a mɛnna mɔgɔ wɛrɛw y'a kuma fɔ a mɛnna mais o ma kɛ fɔ wagati min diɲɛ tɔ gɛlɛyara mali tɔ gɛlɛyara kuranko gɛlɛya bɛ yen wari tɛ ka sɔrɔ mɔgɔw tɛ ka se k'u ka denbaya balo an donna sunkalo gɛlɛman na o ye dépense kalo ye ka tila ka na appliquer o wagati la cɛ a ye sabali sa an sɛgɛnna quoi wala an sɛgɛnna ni transition in ye an sɛgɛnna ka baara kɛ ka kunnafoni di mɔgɔw ma ka mɔgɔw ɲɛ yɛlɛ u ka kɛ transition in fɛ a bɛ k'an ka baara bɛɛ kɛ ji la an ye guloki bɔ k'a da ni transition in ye ka mɔgɔw hakili dayɛlɛ k'u dɛmɛ ka u bilasira an ka armée senkɔrɔma don do an ka kɛ transition fɛ an ka faransi gɛn an ka MINUSMA gɛn an ka jugu kɛlɛ k'an ka localitéw libéré an y'o bɛɛ kɛ bonya ni faamuya na hali n'a y'a sɔrɔ jugu tun bɛ k'an tigɛr'u ma k'an kɛlɛ u kumakan ma ye anw ta ni san cɛ don kelen si parce que an bɛ tiɲɛ kan n'u ye mais kow kɛr'u kɛcogo de la u kɛr'u kɛ wagati la sisan mesure tara wagati min na mesure ninnu ka ɲi mais u ta wagati man ɲa le moment est très mal choisi wagati dɔw bɛ yen o tɛ mesure gɛlɛn ta wagati ye funteni wagati min ni funteni bɛ bɔ ni jamanadenw bɛ funteni wala sunkalo wagati wala mois d'août wagati gɛlɛya juguman ba wagati a kana dɔ fara mɔgɔw kun doni ka wagati la on est en mars an bɛ sunkalo de la funteni bɔra mɔgɔw cerveau bi énervé wagati min jɔn bɛ c'est que hali den n'i kan ka éduquer ou bien n'i kan ka bere bi a kan i b'a to hakili lafiyalen
hali muso n'a cɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni cɛ sɛgɛnnen bɔra baarakɛyɔrɔ la i b'a to cɛ ka dumuni kɛ k'a fa n'a fara wagati min a hakili sigilen a lafiyalen i bɛ sɔrɔ ka na du dépense fa ye a bɛ kɔ a fɛ. Donc je pense que jamana ɲɛmɔgɔw ye o erreur kɛ. Jamana développé b'an fɔ fɛn bɛ yen an b'a ɲɛ ta minnu fɛ Faransi ni Russie ni fɛn ninnu taxi dɔw bɛ yen n ka cɛ olu ka jugu n'anw taw ye o mais n'anw bɛ ka taa aventure la ye mais anw ta de kɛcogo a n'a kɛ wagati ils sont très mal conseillés. A Bilaye Talla ni Assimi Goïta ka téléphone numéro bɛ ne bolo n b'a wele k'a f'a ye quoi k'o kan ka kɛ wagati min na a k'u choisi quoi nin kɛ nin wagati quoi a bɛ bɛn jamanadenw ma i ka nin kɛ nin kɛcogo la quoi a bɛ bɛn jamanadenw ma. Donc o ye n ka observation fɔlɔ ye le temps est mal choisi. O kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'an kana sara dɛ an k'a sara an k'a kɛ parce que a ka gɛlɛn mais an ka lafiya n'an ka souveraineté de b'a la. N'a wari ti kɛ dɔwɛrɛ f'a bɛ don jamana de la an bɛ min fɔ ka gɛlɛya dɔrɔn o de ye wari in ka kɛ a kɛcogo la wari in suivi ka kɛ yuruguyurugu kana don wari in na namara kana taa don wari in na. Donc o ye n ka observation fɔlɔ ye min ye gɛlɛya ye ko in na mais o t'a bali k'a ti kɛ. N ka observation filanan ye mun ye ni jamana y'a kanu k'a fɔ k'a bɛ wuli ka jɔ kɛ ka jamanadenw bila u ka kɛ u faso fɛ ni taxe ni l'impôt sarali ye o kɔrɔ de k'a fɔ jamana bɛ kɛlɛ la gɛlɛya bira jamana kan fo jamana yɛrɛ bɛna a bolo bila jamanadenw kun ka fɛn ta u kun k'a sɔrɔ a ma yamaruya ɲini u fɛ yɔrɔ o y'a gɛlɛyalenba de ye sa dɛ. Ɔ n'a gɛlɛyara ka se o niveau la jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kan ka effort dɔ de kɛ a bɛ fɔ min ma l'exemple ka misali ɲuman yira jamanadenw na o de b'a to a bɛ kun bɛɛ fana fɛ hali nin bɛɛ kɛlen kɔfɛ min kan ka kɛ sa pour que a ka ku bɛɛ fɛ min na ka na o de fɔ. Si je devais conseiller une autorité du Mali min kan ka kɛ sisan nin bɛɛ kɛlen kɔfɛ pour que a ka ku jamanadenw fɛ min kan ka kɛ sisan min na ka na o de fɔ. A fɔlɔ ka jamana cakɛdabaw n'o ye institution ye nafolo min bɛ di u ma san kɔnɔ malidenw ka lɛpo ni taxi la ka f'u ka baara kɛ n'a ye u k'o jigin ka caman b'o la. O nafolo ninnu jamanakuntigi a bɛ daminɛ ale yɛrɛ de la. 2020 coup d'état bɛ kɛ wagati min présidence budget kun ye miliyari 11 ye mais ɲinan 2025 na budget taara miliyari 17 o kɔrɔ ye ko miliyari 6 ɲɔgɔn o farala présidence budget kan. Ne m'a fɔ n ko wari min bɛ di Assimi de ma a ka dun dɛ mais présidence ka baarakɛtaw wari min bɛ don o de da fɛ n'a dun fana fɔra président kelen ka baarakɛyɔrɔ tɛ dɛ service dɔw bɛ yen minnu rattachelen don présidence la ni olu fana wari bɛ bɔ présidence la k'olu kɛ ou bien présidence bɛ baara kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɛ projet d'urgence ani investissement wari in bɛ kɛ olu de ye donc wari in tɛ président ka dunta ye dɛ mais a ka institution o de budget don donc 17 milliards de don a tun ka kan i bɛ ka tile la 12 milliards kun don bon a yɛlɛnna dɔɔni dɔɔni transition kɔnɔ fo ka na kɛ 17 milliards ye. Je sais que n'i ye spécialiste ɲininka économie na ani minnu bɛ baara kɛ présidence la n'i y'u ɲininka u bɛ se k'a ɲɛfɔ munna a yɛlɛnna ka kɛ 17 milliards ye parce que a bɛ se ka expliquer a bɛ justifier mais ne t'o nɔfɛ dɛ. Min b'a to président Assimi Goïta ni a ka jamanadenw bɛ ɲɔgɔn faamuya wariko in na ne b'o de kɔ. Mun de kun kan ka kɛ de façon symbolique président fɛ. D'abord an b'a fɔ dépense sigira don min cour constitutionnelle fɛ k'a kɛ président plein ye a ko a ka fond de souveraineté n'o ye nafolo min bɛ d'a ma a ka musakaw la a yɛrɛbakun 150 kalo kalo k'a y'o tila 3 ye ka tila 2 kɛ ka jamanadenw dɛmɛ an ɲɛ b'o forage la an ɲɛ b'o malo n'o tulu n'o dɛmɛ kɛtɔ la fantanw ye fan bɛɛ fɛ an président fo la mais o de t'a bɔ parce que wari min bɛ ka fara présidence budget kan san o san o ka ca ni o wari ye an ka calcul fitinin bɔ président ka fond de souveraineté kibaruya dɔw ko a bɛ 150 bɔ ne t'a da dɔn dɛ mais o ko ten comme je suis pas dans les secrets de Dieu donc 150 n'i y'a tila 3 ye tila 2 bɛ bɛn 100 ma 100 n'i y'o ta san kɔnɔ kalo 12 kɔnɔ o bɛ bɛn miliyari 1 ani 100 ma 1 milliard 200 millions donc kɔrɔ ye jamanakuntigi bɛ diɲɛ o de kɔ k'o don œuvre sociale la ni jamanakuntigi jɛna 1 milliard 200 millions kɔ k'o don œuvre sociale la budget man ka bɔ 12 milliards la ka na 17 milliards la o kɔrɔ ye 5 milliards ani kɔ o de farala kan donc min bɔra dulɔkibani jɛnya na o farala dulɔkibani bonya kan fo ka tɛmɛ o kɔrɔ ye ko an ma bɔ a nɔ la donc moi je pense que o yɔrɔ la ne b'a ɲini Assimi Goïta fɛ si je devais le conseiller n bɛ hakɛto ɲini je n'ai pas la taille de le conseiller mais n ye jamanaden de ye n bɛ hakilinata fɔ
Peut-être que je n'ai pas ce niveau aujourd'hui. À un budget 17 milliards, à quoi la fly donc 17 milliards, à la fly, au lieu de le dire, ça donne 8,5 milliards. Donc, après, présence budget, il y a 8,5 milliards là. Quand 2020, il y a 12 milliards. Après 8,5 milliards, après, il y a 600. Abo tabino blani fond ni kono ni fond social in kono. Toujours comme fond ne bi relevé présence l'année de ba gérer aba taka bloc kono. Donc présence be investissement mununke programme d'urgence là ani secteur wéro là abi au investissement nous bla fond ka charge là. C'est comme si toujours présence be continuer ka investissement na ka barake avec les 17 milliards mais abi bla fond à disposition là. Abi ke sababuye ka dobo mɔgɔw ɲɛ jɔli min bɛ kɛ président ka cakɛda ka wari la a bɛ mɔgɔw ɲɛ b'o la o ye kelen ye filanan fond in bɛ se ka investi cogoya wɛrɛ la mɔgɔw ɲɛ bɛ min ye n'a ɲɛfɔ ka di jamanadenw ye o ye présidence ta ye o kɔfɛ CNT budget o tun ye miliyari 9 ye o yɛlɛnna ka n'o kɛ miliyari 13 ye kɔrɔ ye ko miliyari 4 fana faral'o kan wagati la fana wagati min jamanadenw bɛ k'a fɔ ko Assimi Goïta dɔ bɔ CNT membres ka sara la donc on est dans un dialogue de sourds. Parce que wakati mi jamanadenw bɛ ka kule CNT mɔgɔw ka sara la ɲina budget 2025 na u tila ka taa miliyari 4 fara kan comme ça i ka sɔ bi daga fara na nka dɔ k'o ka fara kan o de kɛra donc ne bolo Assimi o fana man ɲi an ka courage sɔrɔ a ka diya CNT membre a kana diya u ye jamana ka gɛlɛ o dara kɛnɛ kan fo an bɛ taa wari ta mɔgɔw juga la an'u ka so kɔnɔ u ka armoire kɔnɔ an b'a dayɛlɛ ka wari ta parce que nin y'o de ye donc an tun kan k'a lajɛ CNT ka 13 milliards Assimi an k'o fana tila fila ye n'o kɛra CNT bɛ 6 milliards et demi de sɔrɔ o bɛ bɔli kɛ parce que CNT tɛ so jɔ a tɛ sira dilan a tɛ dɔgɔtɔrɔso jɔ u ka frais de session de don an'u ka charge wɛrɛw an'u bɛ voyage ni baara min kɛ ne ma f'u ni wari man kan dɛ mais an k'a tila fila ye n'o tun kɛra an filɛ ka taxe kura min kɛ jamanadenw tun b'a fɔ ko 20 ka dɔgɔ ko k'a kɛ 44 ye dɔrɔmɛ 200 o dɔrɔmɛ 200 sécurité d'état fana budget ye miliyari 21 ye bon comme n t'a dɔn sécurité d'état ka baaraw ye minnu ye a détails ye minnu ye n tɛna n da don o la n bɛ tɛmɛ o kan parce que yen dibi ka bon kosɛbɛ baara dɔ fana kɛra ni o ye ministère de la défense ye o budget 2024 wari min bɛ d'u ma o tun ye miliyari 565 ye mais 2025 ko gɛlɛya bɛ yen u y'o jigin ka na miliyari 400 ani 85 baɲanko la 2025 budget la sécurité fana salo o budget tun ye miliyari 195 ye mais ɲina ko gɛlɛya bɛ yen u y'o jigin ka na miliyari 185 la loi de finances 2025 na ni adoptera CNT membre fɛ aw m'a ye wa an bɛ jɔrɔ défense ni sécurité min na o budget jiginna mais CNT budget yɛlɛnna institution wɛrɛw n'o ye fangaso wɛrɛw olu budget yɛlɛnna ministère dɔw b'a la environnement o budget yɛlɛnna u ye ligne kura dɔw fana créer budget la élection u ye 80 milliards bila ye u dun b'o bila ye san o san o ti kɛ donc o ye wari fu de min bɛ bila ye parce que hali 2025 na kalafili ko kuma bɛ ka fɔ mais ne ɲɛ t'a ɲɛnu kɔrɔ nouvelles organes minnu créer la constitution ye cakɛda kura minnu créer olu budget 17 milliards o de prévoilen bɛ o la donc olu ye fɛn kuraw de ye an bɛ ka na minnu fara an donn'u kan donc ne bolo bi bi in na an kun man kan tɛ ka olu fara an ka budget kan parce que a b'a bonya gansan k'a sɔrɔ gɛlɛya banna an bɛ ka an yɛrɛ ɲini gɛlɛya banna an bɛ k'an yɛrɛ ɲini il faut que o ka santi jamana marabagaw ani jamana yɛrɛ nafolo a n'a budget kɛcogo la an ka premier ministre kura Kolera Ablaye Mayiga an b'a fana fo a ko k'a ka fond de souveraineté ko 100 sara la k'a ye 2 fana b'o la i n'a fɔ Kolonɛli Asimi Goyita y'a kɛ cogo min na ale ta u bɛ min fɔ o kan ka kɛ 75 ye kalo o kalo donc n'i ye o tila 3 ye o bɛ 25 de ma ale b'o ta a tɔ 50 ale bɛ o di jamana ma donc o ɲɛna mais 50 n'i y'o ta k'o lajɛ san kɔnɔ kalo 12 kɔnɔ o bɛ bɛn 600 de ma san kɔnɔ dɔ dun fara la gouvernement ka budget kɛ donc a ye min bila c'est significatif misali ɲuman don mais a ti boli kɛ a ka dɔgɔn donc il fallait que ka effort kɛ secteur caman na pour que dɔ ka bɔ jamana ka dépense la an ka économiste dɔ bɛ yen Modibo Mawo Magalu n b'a fɔ nin yɔrɔ in na ale ko n'i ye Mali yɛrɛ budget ta k'a lajɛ 100 sara la 75 o de ye fonctionnement ye ça min bɛ don courant ni jiw ni mission minnu bɛ kɛ ani saraw la o de y'o ye mais min bɛ investi jamanadenw yɛrɛ la ani jamana ka développement na o ye 100 sara la 25 ye
il faut que balancer ka yelema jamana ka charge ka ke kemekeme sala mugan duruye mais investissement ka ke biwolon fla ani duruye no donon de kera am se ka njigi da développement ka donc ni Mali lajɛ bi an y'an bolo mana bɔ fɛnɛ salo UEMOA bangiw la ka juru ta min kɔnɔma bi se miliyari 976 ma ɲina an k'o t'a bɔ an bɛna miliyari 1000 ani miliyari 255 juru ta mais juru ninnu ti sara dɔw bi sara 5 ans 10 ans ka taa ça veut dire que an bɛ ka dingɛ senni an ye don o don ka taa donc wagati min na an bɛ ka dingɛ senni an ye don o don ka taa ka sabu kɛ gɛlɛya ye ni mesure ninnu lawaleyali ka dɔ bɔ jamana service ka dunta la ani jamana institution ka budget la a bi jamana dɛmɛ kosɛbɛ ba développement sira fɛ n kun bɛ fɛ ka nin analyse de kɛ maintenant proposition min bɛ n bolo o y'o ye proposition filanan o y'o ye sabanan sisan n bɛna ka n'o fɔ mais min sigi toujours impôt kan parce que jamanaden bɛɛ ka dɔn ka fɔ jamana ka sɔrɔ bi bɔ impôt de la jamana bɛɛ ka sɔrɔ bi bɔ impôt de la o de kama Mali la n'i y'a lajɛ Mali impôt bɛ 1300 et quelques milliards miliyari 1300 de don Mali wagande kɔnɔ san o san jamana cakɛda si t'o la don douane t'o la don domaine t'o la don yɔrɔ si ti o la don donc o kɔrɔ de k'a fɔ jamana sɔrɔ fɔlɔ ye malidenw ka impôt de ye donc pour que impôt ka se ka ɲɛ halisa mɔgɔw k'a sara ka ɲɛ impôt wɛrɛw bɛ yen maliden bɛ se ka minnu kɛ n'o ye Mali setigiw ye mais u ti k'o kɛ n'i ye ne seru yɛrɛ ɲininka bi Mali impôt ko turulen don a kunjugu kan c'est à dire se tɛ minnu ye olu de bɛ impôt ba sara wala olu de bɛ impôt sara ka tɛmɛ se bɛ minnu ye olu ti impôt bɛrɛ sara wala u t'a sara yɛrɛ n b'o misali dɔrɔn di n'i ye kɔrɔbɔrɔ butinitigi lajɛ n terilakaw Mayiga ou bien Ture ninnu n'u bɔra Gawo wala Tɔnbɔkutu u bɛna Bamako u bɛna ka na magasin ta sotigi ka so la a dabilalen bɛ carré kɔnɔ magasin a bɛ sotigi ka so la quartier kɔnɔ yen ale bɛ taa tulu ni nɔnɔ ni fɛnmisɛnninw san ka na bila butigi kɔnɔ a dɔw tɔnɔ ye dɔrɔmɛ 1 dɔrɔmɛ 2 dɔrɔmɛ 5 a bɛ sotigi ka so sara 6000 kalo o kalo mais a bɛ tila ka impôt synthétique sara impôt ma bɛ tila ka impôt di a kan a b'o sara bon ale dun tɔnɔ ye fitinin de ye mais a bɛ so sara 6000 a bɛ tila ka impôt sara impôt synthétique 3000 ni kɔ ka taa donc i b'a ye k'a fɔ wari min bɛ bin ale kan impôt fɛ ka sara o ka ca ani sotigi fɛnɛ o ka ca ale dun bɛ fitinin dɔrɔn de sɔrɔ o kama kɔrɔbɔrɔ butigi i b'a développer man di fiyewu parce que doni de b'u kun a bɛ tila ka courant sara ni gardien bɛ da la tuguni immeuble la ou bien yɔrɔ la a bɛ tila k'o sara tuguni mais par contre mɔgɔ min sera ka miliyɔn camanba den sɔrɔ ka so ɲuman jɔ ka étage jɔ ka villa jɔ ka magasin bɔ a la k'a dabila carré kɔnɔ o ka luwanse wari 6000 wala 1010 ni kɔ wala 230 o ti foyi sara impôt ye kɔrɔbɔrɔ de b'a sara wa kɔrɔbɔrɔ b'a sara kɔrɔbɔrɔ fɛnɛ bɛ min sara a b'o dɔrɔmɛ 1 ni 2 fara a ka alimɛti n'a ka buru n'a ka bɔnbɔn n'a ka sukaro n'a ka tulu kan o de kama DNCC bɛ prix min fɔ grossiste fɛ yen détaillant tɛ se k'a dɔw la fiyewu parce que a bɛ butigi de sara a bɛ impôt sara a bɛ courant sara a yɛrɛ ka denbaya dépense bɛ a kan ka sɔrɔ fana kɛ sinon a bɛ datugu donc mun de kan ka kɛ sisan u b'a fɔ min ma IRF impôt sur les revenus fonciers jamana kan k'o de ta ba la sisan mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ni immeuble ba b'i bolo minnu bɛ yen n'u ti dɔwɛrɛ kɛ ka wariba sɔrɔ ka so jɔ ka bila luwanse la dɔrɔn ka bɔ a la ka fɛn sɔrɔ mais u ti impôt sara o de ka ca bi donc il faut que jamana ka système sigi min bɛ se k'a to se bɛ minnu ye u ka impôt sara n'i ye impôt sur les revenus fonciers IRF sarali daminɛ normalement i b'a daminɛ titre foncier la titre foncier bɛ fɛn fɛn bolo n'a bilalen bɛ garantie la banque la wala n'u source bɛ domaine na a b'a bɛɛ relever k'a bɛɛ tigi ɲini san kɔnɔ kan ka impôt min sara a b'a calculer k'a f'u ye donc titre bilalen bɛ titre bɛ ka dɔ fara a yɛrɛ sɔngɔ kan san o san wala a bilalen bɛ garantie la juru kunkɔrɔ wariba bɛ ka bɔ a tɔgɔ la mais titre yɛrɛ tɛ ka foyi ladon jamana kun a b'o de dabila titre foncier bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo hali ni dutɛrɛn ni don 10 sur 20 ou bien 15 sur 20 ka se hectare ni forobaw ma a n'a sobaw minnu ye commercial ye minnu ye non commercial ye a bɛ impôt a bɛɛ de identifier k'a bɛɛ tigiw ɲini k'u dɔn k'u bila u ka impôt sara san o san a bɛ kɛ sababu ye dɔ ka fara jamana ka sɔrɔ kan so bɛ minnu fana bolo location na a bɛ barème de sigi location na soden kelen nin quartier in na ale man ka tɛmɛ nin kan so ni soɲɛkɔnɔ nin quartier in na a man ka tɛmɛ nin kan 2 chambres salon
ainsi de suite a songo manga temene aba plafonné ni mo temena ka ti a violé la loi jamana bi nomne impôt bi se ki nomne urbanisme bi se ki nomne ki amandé no kera impôt mi be sara location kan sotiku tuna fo ku bo o impôt bi jamana don fantayalen ka korole ka fo ku be do fara jamana don ka charge kan donc jamana kan oké ni o kebi immeuble chaman be Bamako ni boulevard yereta ka damine premier arrondissement dala meriba yoro la kana teme pemi Mali dafe kana teme Mali magi yoro fe kana ponde martyr mine kana tour de l'Afrique la fo falage milliard chaman badde de bo sira nga o immeuble yen iteme do be munu ye doron o nyogona boulevard munu be Malla jamana kundigi yere munu ere nommé ku baptiser kuray ku tokoda soro ba de ba yoro nu fe mais ce n'est pas maîtrisé. Donc exemple clé même mindi mi ba dira ka fo bi impôt bi wor mi naddu jamana kono sur les impôts bénéfices commerciaux ani impôts sur les revenus fonciers akanga chaya ka temeni bek mais les revenus fonciers impôt va bénéficier romuna o chakeda munu qui sont des services étatiques nous mo mi nga yorota bayila ou bien location na ou bien yere futige ikun katabla trésor la fona keroyi mais ka foko secteur informel munu mo ga sobe location na dans l'informel ku bita impôt sara atiga sara. Donc moi je pense que nay nunu ke avant de me kosobe jamana ka se ka soroke donc be kuma no ya ka segin ko ka fo nyemi na nyini ndron o de ka fo mesure kan jamana sebe be ba ke wa jamana développement titako TDRL fene ngumi na nyina ko malen to sara nyo fanga kuma damnena donc mesure de kanga ke malde be identifier len ko fe c'était degla nina bibolo donné do qui est malde isigero donné do donc akan ko kosobe kata TDRL kani malde mbela gelena o structure bi se ka sigi TDRL don sarali kama chageda do bi sika kama ka agent recruter abi bara bi mo ma o bita mo kani u ka TDRL la sangono u ba sara ni be ka TDRL sara commune be développer jamana era bi développer. Donc je récapitule mesure kan mata wakati abena gela wakati ma et puis préalable munu kan ka no misali nyuma era jamana marabagaw fe ko ira jamana deuna olu make donc foka olu feneke sabana fana jamana bi se ka nafa sɔrɔ sira caman fɛ minnu ni jamana ɲɛ pannen bɔ olu kunna olu fana ka kɛ o dɔ ye an ka hôtel ni restaurant ani yɔrɔ caman bɛ yen wari bi sɔrɔ minnu na ni ɲɛ panna olu kunna donc jamana bi se ka taxi bi olu fana kan pour que halisa an ka se ka sɔrɔ kɛ an k'an ka jamana dɛmɛ k'an ka jamana bɔ bolo la an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn n y'a lawuli ŋaniya ɲumanya kama ka kɛ n ka contribution ye ka jamana dɛmɛ a ye baara min daminɛ nin ye baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na k'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u yɛrɛ ka misali ɲuman jira u ka dɔ bɔ u yɛrɛ ka musakaw la CNT présidence ministre primature jamana institution service détaché ninnu EPA ni EPIG ninnu u ka musakaw ka ca kojugu pour un pays en guerre qui va jusqu'à prendre l'argent du contribuable dans son téléphone vraiment il mène un train de vie de prestige par rapport à la situation même du pays. Donc je demande au président Assimi Goïta an b'a ɲini a fɛ a ka nin mesure ninnu ta walasa jamana bɛ se ka sɔrɔ kɛ cogo min mesure kura min talen bɛ bɛɛ ka dama ka ɲi a ka ko jamanadenw fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman d'an ma ala k'an ka jamana diya ala ka basigi an ka dɔ fɛnɛ k'a fɔ an dɔrɔn de bɛna Mali jɔ mɔgɔ si tɛna Mali jɔ an ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ an k'u dɛmɛ u ye baara ɲuman minnu kɛ u ka se ka baara ninnu lase jamanadenw ka nafa kama an'u ka ɲɛta kama ala ka jamana jugu malo ala ka jamana sankɔrɔta ala k'an lawasa